hakili jigin ko min bɛ wele ko 13 Soul Run min bɛ Semi Valley Californie o ye bonya da Amérique baarakɛla kan minnu fagara yɛrɛfaga bɔnda dɔ la Afghanistan jamana la août kalo o tile 26 na san 2021 minnu y'u sen don o bɔli nin na olu dɔw ye Hunter Lopez somɔgɔ ye minnu si bɛ san 22 ani Karen Nikiu san 20 Amérique sɔrɔdasi Marine 2 minnu sara o bingani nin senfɛ. Our son was a Marine for 4 years. Ne denkɛ tun ye Marine ye san 4 kɔnɔ. A tun ka d'a ye kosɛbɛ ka kɛ Marine ye. O ye fɛn ye a tun b'a fɛ ka min kɛ kabini a denmisɛnnin ma. Sani o ka kɛ, a tun ye kalanden ye ani ɲininikɛla ye Riverside Sheriff Department Explorer Program la. O de la a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ di baara nin ma. Ne denkɛ Karim, a tun ye kamalenni kabakoma ye, a dusukun tun ye sanu ye, tun bɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɛmɛ, a tun bɛ mɔgɔ wɔɔrɔ bila a yɛrɛ ɲɛ tuma bɛɛ. A hakili tun barika ka bon, a tun ye ɲɛmɔgɔ ye, a tun tɛ tugubaga ye. A ka baara tun ka d'a ye kosɛbɛ n'o ye mariniya ye. A tun ka d'a ye kosɛbɛ ka kɛ marine ye. Bingani min kɛra Kabul pankuru bɔnda la Amérique ka bɔli waati la Afghanistan, o fana ye Amérique sɔrɔdasi maa 18 jogin kosɛbɛ ka Afghanistan duguden 170 faga. Jeff Von Molt ye marine dɔ fa ye min ye a yɛrɛ kisi bɔnbu bingani ma. A san 3 ye nin ye Von Molt tɔrɔba ye nin bɔli nin labɛn walasa ka binganikɛlaw bonya. So it's a 1K, 5K, ni ma 10K ni tan ni half saba marathon. ka bɔli labɛnbaga a Half ye marathon is kilo 13 miles. ba We have kelen 13 ba that we duuru lost. So ani every ba mile is tan o dedicated boli to those tilancɛ 13 ye n'o ye each mile is marathon dedicated tile to one kilomɛtiri particular 13 ye an ye 17 sɔrɔ an ye minnu bɔnɛ o la kilomɛtiri kelen o kelen bɛ bilalen na ko 13 minnu de kama kilomɛtiri kelen o kelen la bɛ bilalen bɛɛ kelen de kama kɛrɛnkɛrɛnya la. Lopez all the way down and back. Nin bɛ hakilinajigin laɲini i bɛ tɔgɔw ye Guy, Nikui, McCollum, Lopez ka jigin ka segin. O bɔnbu bingani in san 3nan seli la mɔgɔ binna ka dɛmɛbagaw bɛ ka Biden ka fanga degun walasa a ka jaabi di mɔgɔ minnu ma minnu ye Amérique ka bɔli kɛ Afghanistan jamana nin ɲagami ye. Ne denkɛ tun man kan ka bɔnɛ a ka ɲɛnamaya la, u si tun man kan ka bɔnɛ u ka ɲɛnamaya la. Fo kana se bi ma mɔgɔ si ma jalaki tiɲɛna o latigɛ la minnu kɛra ani nin bɔli nin labɛn cogo min na. Afghanistan kɛlɛ kɛra kɛlɛjanyalenba ye Amérique tariku kɔnɔ min kɛra san 12 ɲɔgɔn kɔnɔ. Jamanakuntigi Joe Biden n'a ka fanga y'a latigɛ lafasa ka sɔrɔdasi bɛɛ lase so san 2021 k'a fɔ k'u ye baara sɔrɔ kabini tuma jan n'o ye ka Al-Qaida dɔgɔya ani ka Afghanistan bali ka kɛ mɔgɔ fagalaw ka yɔrɔ ye abada. Taliban kɔni ye fanga sɔrɔ ko kura Afghanistan san 2021 avril kalo la. Ɲina mɔgɔ 600 ni 50 ni kɔ de y'u sen don nin hakilijigin bɔli nin kan. Nafolo min sɔrɔ o kɛnɛ nin na o bɛna mɔgɔ minnu joginna kosɛbɛ bingani nin senfɛ olu ka denbayaw dɛmɛ.